Madu Sambadu Mbia. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ini tile, ini wati. Amba. Kogu chukudi. Abla yamba latanu. Ika kene. Abla yamba latanu. Ayo here. Ni ala tanu kuma bana. Ayo. Ko nale toko dono kuma kuma sara. Oiche. Karamogo Muhammadu. Naam. Kuma sababu mbolo. Mba fo ko wala ka dia pour kanga famu jama ka famu. Bismillah. Doko wariye kungoye. Do ya jabi ko fanta ya fana lebuye. Sabana ko fama ya dakande ke fariyate. Ayo mblaza. Awa abla na ya ta kelengele. Ukuma fo ko wari ko wariye kungoye. Wariye kungoye. Tugudi. Abla nati ku. E ba ngini. Nga ikone ebe shi dat itu wala. Ebe wuli tu wala. O si joro batila ka ke ebe siran fɛn fɛn ye ala kana kungo lasi ma dɔrɔn mais de dɛsɛ lasi ma ko lasi ma komi ni tɛna se ka ɲɛnabɔ ni ma mɔgɔw sɛgɛrɛ n'o tɛ lafiya bɛ maa min ni o ka dayirimɛni b'a bolo abla nga a bɛ da a tɔgɔ la a bɛ wuli a tɔgɔ la degun t'a kan nka waritigi Ablaye wartigi gɛlɛyaba de b'a kan sanga ni waati a miiri bɛ a la wari nin kana ban o ye fɔlɔ ye filanan a bɛ se ka wari nin caman dɔ bɛ se ka fara kan cogo min na a kɛ bugun a jɔyɔrɔ b'a la a kana ban o jɔyɔrɔ b'a la a sabanan dalen tɛ la a dalen tɛ mɔgɔ yɛrɛ la yɔrɔ o ye kungo ye dɛ o ye kungo ye wa i k'a dɔn fana diɲɛ ko mana wuli mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kun dalen bɛ i kan i bɛ se ka min ɲɛna e de b'i dan dɔn nka mɔgɔ si t'i dan dɔn n'i ma fɛn fɔ mɔgɔ ye o y'a gɛlɛya yɔrɔ ye sabanan sa o yɛrɛ kun ye jumɛn ye filanan ye ko fantanya tɛ lebu ye dɛ fantanya tɛ lebu ye o mun mais ala de ye fantanya da o ni ala ye garisɛgɛ a y'i garisɛgɛ n'a m'i sɔn i b'a sɔrɔ i ni sɔnni de man kan o de ka ɲi i ma nka ka fantanya kɛ komi n'a sɔrɔ i bɛn'o kɛ maloyako ye ala ye fantanya da a ye faamaya da a ye waritigiya da a ye bolokolonya da ala de ka latigɛw don jɔn si se tɛ k'a fɔ k'i kɛ bolokolon ye lebu tɛ a sabanan de ye ko faamaya ye dakan ye cɛfarinya tɛ o kɔni ala de mana maa min ka di ala ye a b'o de ta k'o kɛ faama ye dakan don dɛ bɛɛ b'i dakan bolo donc cɛfarinya tɛ ni cɛfarinya don Ablaye cɛfarin joli bɛ yomalikiyama bi cɛfarinya tɛ dɛ cɛfarinya tɛ kalanko tɛ o k'i hakili ka di ne tɔw ye a k'i cɛ ka ɲi ne tɔw ye i bɔkolo ka bon ne tɔw ye o tɛ faamaya kɔni ye ala ka di ma ye fɛn saba bɛ ala de b'o di mɔgɔ ma o de y'a to a fɔra ko an kana tulonkɛ olu la faama n'ala ye maa min kɛ faama ye ka ni tulonkɛ la ala k'a sɔn don n'ala ye maa min kɛ nafolotigi ye kana bila a kɔ a ɲini kɛ dɔ sɔrɔ a bolo o ka fisa n'i bilara a kɔ Ablaye i b'i yɛrɛ kan ala ka di ma don ani lɔni mɔgɔ min ka di ala ye a bɛ lɔni don bon ne bɛ sabanan de fɛ n tɛ fila fɔlɔ t'o fɛ n'i ye lɔni sɔrɔ Ablaye i ye nin fila bɛ sɔrɔ ne bɛnkɛ ko ne ma ko fanta hakili ma a sɔgɔ bɛ sɔrɔ faama nalima ani waritigi nalima la tiɲɛ don tiɲɛ don Ablaye wari bɛ e bolo ne bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na fo ne kɛ fɛɛrɛw de tigɛ n bɛ jamu de da tuma bɛɛ jamu de da min e bɛ se ka bin min kɔnɔ ne bɛ se ka n ta ni a bɛ kelen fɔ ne ko fantan hakili ma ko a saga bɛ sɔrɔ faama nalima ni waritigi nalima fɛ tiɲɛ ko o ko i tiɲɛ dɛ fantan hakili ma Ablaye o tɛ malo o tɛ malo wa o dayirimɛ o dayirimɛ t'a kɔnɔ fili cogo si la parce que Ablaye de hakili de bɛ baara kɛ a kuma banna aw bisimila ne ka Abdoulaye Naam. Amba nga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi alamsa yi. Naam. Je kalo tle shekin sama fla ani mugani kele. Tle muga o sey o be hakili da famu nawo. Mo ya famu ko. Ablaye. An shira yere la kan tle here la. Gabo bambulo. Les échos. Akodi. Ako ko sini Franci bɛ dantigɛli kɛ a kɛtɔ ka nali min ka an fɛ yan ale de ko cu ale de ko ca a bɛna segini min kɛ a bɛna dalilu min b'a bolo segini na a bɛna o fɔ anw ɲɛna takasebigu gɔnde ma kulu ka nɔnɔ sini y'o dɔgɔ duman ye an ka denmisɛnninw ka kulu min bɛ bi ni o ye kalandenw ka kulu ye a ye ko a ye dugumana ta sɔnkɔrɔ bila dɛ a seginna a sɔnkɔrɔ ma n'o ye fununi ye kalan na
Ablaye mi ye denmisɛnninw ka baara ani musow ka doni baara la ANP ani Think Space olu tigɛ di ɲɔgɔn ma baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ la min se ka to ANP a nana jigiya min kama a jigiya in se ka dafa cogo min na ko olu bɛ u bolo dɔw fɛ minisiri min ɲɛsinnen bɛ kalanko ma sɛnɛyɛlɛn kalanko ma a taara INFTC la a ko a ye min ye yan ko tiɲɛna ko bɛ mɔgɔw jigi tugu. Ok l'indépendant kɛ yɛrɛ a kumana n y'a dɔn journaliste Birama Ture o tununi ko kuma bɛ yan sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'o ye RSFP ma cɛw ye u y'a kan o ko fo Karim kɛ lamɛn de o kɔni o de ye dalu ye ma se k'i sinsin min kan yanni i ka a jalaki min ye ministre ale ka fɛrɛw ye fɛrɛ minnu tigɛlen don a bolo tile 50 kɔnɔna la a ko wale 68 olu bolo dalen don wa a ko a caman bɛ o la minnu ne olu ye sira sɔrɔ ka ban n'o ye projet ye Ablaye mana bɔ yen min organe unique ani indépendant de gestion des élections kulu kelen pe min ni u b'a kuma la n'a ta ka segin a kuma barika bonyana parti politique ni an ka ɲɛmaw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ni k'a fɔ ko kulu kelen kɛ sigi o ka kɛ so camancɛ yiri ye ko bɛɛ lajɛlen an ka kalata ko bɛɛ kɛ kalifa ale la o kuma de bɛ sen na nka u y'a jira k'a fɔ a ne sɔrɔ ŋaniya ɲuman don ale sigili ka dantigɛli kɛ a kɛ bɛɛ fɛ ko ye nin waati kunkurunin kɔnɔ ko o de bɛna k'aro gɛlɛman yɛrɛ ye parena kɔni y'a boloda premier ministre ye k'a fɔ a ko kulu dɔ kɛ sigi kulu min ni o fana bɛ se ka kɛ kulu ye min ni tɛmɛsenna don i n'a fɔ transition bɛ cogo min na kalata ko lahalaw la Ablaye min ye cadre stratégique permanent CSP Kidal u ye sigili min kɛ kɔsan na ni an ka worodugu faamaw yɛrɛ yira a kɛnɛ kan ani bamanciw minnu ye mugu ni kisɛtigiw ye kɛlɛliko tɛ taa minnu ni minnu kɔ mouvement minnu bɛ yen kulu minnu bɛ yen ni olu de y'i bolo nɔ bila sɛbɛn na ka kɔndon dɔ ɲɛ olu ko tiɲɛ yɛrɛ la olu man kan tɛ ka i sigi nin ko in da la ka sɔrɔ u ŋaniya ma kɛ kelen ye min bɛ se k'a to accord pour la paix a donni bɛrɛla ni mɔgɔ kelen ŋaniya ɲinina a ko la ka sɔrɔ tɔw ŋaniya ma dɔn ko an sola a ma tama u k'u ka hakilinaw kɛ kelen ye o de ye bɔda ye bɛɛ lajɛlen bolo min ye accord donni bɛrɛla Abubakar S. Fɔnba ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko caman b'a a kɔnɔ ko feerekelen caman b'a ŋaniya dɔw bɛ yen ŋaniyaw tɛ kelen ye a kɔnɔ wa ŋaniyaw tɛ kelen ye a ko la ale kɔni bolo hali ni ŋaniyaw tɛ kelen ye a ko la ni hakilina dɔw kɛra ale ye hakilina dɔw bɔ ka bin k'a kɛ i n'a fɔ ni taama kɛra o fɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔda sɔrɔ Bafulabe ko Ala tɛna mɛn babili min bɛ yen ani arayi min bɛ Bafula bɛ yen wa ko Ala tɛna mɛn o baaraw bɛna daminɛ ka babili ni ka kurakuraya terrain bɛ se ka boli a kan cogo min na nɔgɔya la donna a nataw la Banamba pɔn min ni ale fana kun tiɲɛnen don bi pɔn in ko pɔn in a bɛ se ka mɔgɔw mago ɲa kɛrɛnkɛrɛnnen la pɔn min n'ale bɛ sigida min ni o ye Suala la ale ni Banamba bila ɲɔgɔn ma san lahawla san min n'o jiginna o de kɛra sababu ye ka babili in tiɲɛ minnu y'a dilan o ye association Douala la a kanu o cɛbaw ye a barika Ala ye halisa denmisɛnw k'u jija kuma in ne fana de ye nin fɔ Nouvelle Horizon kuma na élection présidentielle min bolo dalen don an ka jamana kɔnɔ ni cɛmancɛ fanga kan ka baara kɛ san 2022 ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔ an bɛ taa kalata la ni seni kura ye seni min ni hali ni kɔrɔman tɛ ani kɔrɔman u bɔlen tɛ u man jan ɲɔgɔn na nka danfara bɛ yen ɲininkali kelen bɛ o la kulu min bɛ yen bi n'o ye G5 ye sigili min ni a kan ka kɛ olu bolo ani u kan ka wale minnu ta ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ jɔyɔrɔ ma don n'a nataw la Sahel jamanaw kɔnɔ président Emmanuel Macron ko sini fɛn fɛn b'a kun na kan cɛ Faransi ka kɛlɛbolo fara nali Sahel kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Mali fana kɔnɔ dantigɛli bɛ kɛ Ablaye an ka kalanko ɲɔgɔndan minnu ni o ye san ɲɔgɔndanw ye ko synergie min bɛ syndicat tɔgɔ la minnu ye signataire du 15 octobre 2016 ye Ablaye ko ni Ala ma jan kɛ
an ka don minnu bolodara n'o ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan don bolodalenw ye ko nin kulu min ye nin ye n'o ye lafasakulu ye lɔgɔkaramɔgɔ tɔgɔ la ko a tɛ nana fereke don nin don masina ninnu bolodalen la wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye. Ministère des Transports et des Infrastructures, Madame le ministre, k'a ye Isa Sinaɲɔgɔ dulon ko ka d'a kan ka baara kɔnɔna la a ye tanamako dɔ kɛ min t'a to cogo si la a kɛ to baara la fo k'a dulon fɔlɔ de. Commune min bɛ Faraba Kati mara la donsow k'u ye gendarme dɔ u ye welelema da bila gendarme dɔ ani jɛnamu ɲɛmaaw ma ko gendarme masina ye ko a bɛ sanga ni waati a bɛ fereke don olu sen na a bɛ baara kɛ kɛcogo dɔ la min ni o bɛ olu ka taa ka segin a b'a bali a bɛ a jɔyɔrɔ yɛrɛ kama a ka finitigiya yɛrɛ kama a bɛ i sago kɛla u la ka sɔrɔ olu ka sɔrɔ o man kan min ye kɛlɛ ye terrorisme kɛlɛli ye Arabie Saoudite Makan jamana ko a filɛ nin ye a m'i sigi G5 Sahel kɛrɛfɛ dɛ a filɛ nin kɛ olu ma gɛn min bɛ se ka to donna a nataw la G5 Sahel a jamana duuru minnu bɛ yen n'o ye Sahel jamana ninnu ye terrorisme bɛ se ka nagasi a yɔrɔ masina nin kɔnɔ Ablaye grille incendiaire unifiée foroba baarakɛlaw tɔgɔ la confédération min bɛ lakanatigiw tɔgɔ la baarakɛlaw tɔgɔ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ne lɔgɔkaramɔgɔ minnu bɛ yen n'olu hakili la k'a fɔ a ko bɛ ka kɛ olu kɔ kan k'u jɛnnen don lɔgɔkaramɔgɔ ninnu ko olu bɛ lɔgɔkaramɔgɔ ninnu dɛmɛ a mana kɛ fɛn fɛn ye. L'indicateur de nouveau. Min ye dugukoloko yɛrɛ lahala ye dugukoloko a kuma bɛ yan wa a tanama kumaw fɔra kosɛbɛ mairie min bɛ Kati k'olu donnen don tana la maa fila bɛ yen bi minnu ni olu ni Kati mairie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye fournisseurs ye olu welelen don pôle économique la ka taa ɲɛfɔli kɛ ko ka d'a kan ko dɔ bɛ u kunna Kayi nin ye misiri welela dɔ ye a fɛnɛ welelen don ka d'a kan a yera k'a fɔ a bɛ misiri wele in na Ala ka baara la silamɛw ka baara la ko nka drogue cɛjuguba dɔ yera fɛnɛ kun ɲa dɔn a na kɛ a bɛ o fɛnɛ tanamako ninnu na o tɛ ɲuman ye Ablaye an ka samiya min daminɛlen nin ye san 2021 ka taa san 2022 la faso ye I bolo don a kun min ye nɔgɔ ninnu ye ka nɔgɔ sɛnɛkɛlaw ma gɛn ni nɔgɔ ye ka nafolo bɔ min bɛ se ka nɔgɔ sanni a nɔgɔya u ma wa bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔ la faso y'i bolo don a kun CFA wari miliyari 15 a n'a kunkanfɛn donna a nataw la. Informateur kumana Karim Keita ale de bɛ a ja fɔlɔ la Karim Keita a ko min b'a kun na kan cɛ Karim yɛrɛ dalama ko k'ale tɛ dɔwɛrɛ foyi ɲinina ale kɛ wele dɔrɔn ale kɛ ɲininka mɛn tigila k'o ye mɛn dan ye. A wele ka bɔ a kana kɛ mandat b'i kan wele bɛ tɛ mun kan. Ayiwa o kɔni de don. Le challenger. Min ye an ka seliba yɛrɛ seliba n'a gɛlɛyaw I ka dɔn maa minnu n'o ye sagafeerelaw ye u sigilen u bɛ makɔnɔ na u bɛ yala la suya garabaliw la maa yɛrɛ tɛ ka wɔyɔ sagatigiw la minnu bɛ a kan sagaw kan minɛ ka yala bɔlɔn ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali kɔni bɛ kɛ nka sanni ka suma ka bi tayiru minnu ye finikalalaw ye olu kɔni de bɛ alhamdulilayi fɔla bi olu ka yɔrɔ a tɛ ka lankolonya Ablaye. Kabako kuma na min ye Siribanka kasara ye restaurant Express o yɛrɛ masurunya la Kulukoro tasira la mobili kelen n'o ye Toyota RAV4 ye a filɛ nin ye ka na motobolila maa fila ka olu walo ka taa a laban folon kɔnɔ a kɛra sababu yɛrɛ maa saba olu joginna nin ye sonyɛli ye mais ka ɲɛsin saga ma saga sonyɛ kɔni o de kelen bɛ laada ye bi falajɛ garabali la maa kelen min o yera a sonyɛli la kelen tɛgɛ taara Ablaye saraka y'o bila u y'a kɛ saraka y'ale bila u y'a tɛgɛ tulo min ka da kɔ k'a tɛgɛ fila siri Ablaye ka cidi da kan min bɛ banba bɔ jirɔ ka tila ka a masa dɛ ka a yɛrɛ nimakarantɔ Ablaye u y'a faga dɛ gosili kɛra fo k'a faga a salen kɔ tɔntɔn u y'a cɛ a fure ka taa lafili ɲaman cɛman ten kabako in fɔ a kɛra ɲaman ye awuzubilayi Mali kɔni karamɔgɔ Madu a fɔ Bakari ye Bakari a lamɛn an b'a hakili jigin ko kɛ hakili lajigin mobili ka ca Bamakɔ sisan
yɔrɔ mobili ka ca Bamakɔ ka tɛmɛ Segu kan. mais mobile fɔlɔ mun nana Mali bɛɛ la kurukara bɛɛ. mobili fɔlɔ min donna fɛ Sudan kɔnɔ yan. a kɛra 1913. Baxi o tɛ tilela ko ye dɛ. gouverneur fɔlɔ mun nana Mali la yan Bamakɔ yan. o ka mobile de don. gouverneur fɔlɔ min nana. Jean-Marie Clausel François Joseph. Clausel. gouverneur Clausel ale de gouverneur fɔlɔ ka sigi Bamakɔ. min nana tubabu ka cidenya la. voilà ka bɔ Dakar. ka na yan. en 1907 le 20 mai 1907 il est arrivé, c'est le premier gouverneur. ani mobili de nana. ale nana a nana mobili en 1913. ale nana 1907. a ka mobile fɔlɔ nana en 1913 o de ye mobile fɔlɔ mun donna yan Bamakɔ. bisimila sabu ale tun bɛ munumunu salo kɛ cogo di. ale tun bɛ munumunu salo kɛ i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a bolo. a bɛ se ka kɛ so. voilà a bɛ se ka kɛ so. maintenant ko mobile torpedo de marque Darcap. mobili in ye torpedo Baxi hakili to nin na dɛ. maa an kɔni bɛ ko ye. ko torpedo don mobili in torpedo. torpedo Darcap. Bakari maintenant filanan. taxi fɔlɔ mun yɛlɛ Bamakɔ mɔgɔw ta ka wari sara. a ye. o kɛra 1942. ko libanais coiffeur dɔ de tun bɛ yen. place Susugnou. Bakari place du souvenir a b'o de dɔn. place Susugnou a kan k'o dɔn dɛ parce que. place du souvenir. place du souvenir kɛ. o de ye place Susugnou ye. mais parce que sisan mɔgɔ tɛ. o b'a fɔ place du souvenir. place yɛrɛ tɛ sisan. a bɛɛ kɛra gaz sisan. place yɛrɛ tɛ sisan. place tɛ yen a bɛɛ kɛra feerelikɛyɔrɔ ye. o coiffeur ko tun bɛ o yɔrɔ la. a bɛ mɔgɔw coiffer. wula fɛ a b'a kɔ ka mobili kɔ ka mɔgɔw ta ka kɛ taxi ye. maintenant Bakari di mun dɔn. ko o yɔrɔ la. mɔgɔw y'a kɛ taxi place ye. Baxi. maintenant ko BCTR taara téléphone sun kelen bila o yɔrɔ la. tiɲɛ don. téléphone kun ni mɔgɔ b'a la dɔrɔn. téléphone sonni kɔni. ka numéro di mɔgɔ ma i b'a wele. i bɛ weleli kɛ. u b'a décrocher. u bɛ kelen. Bakari Cissé donc filɛ radio clé da a ye nan ta. a ye nan ta. u bɛ na i ta. a kɛra ten. voilà. o fana kɛra Bamakɔ yan. ne tun b'a fɛ k'o de fɔ Bakari bi. koba don dɛ Baxi. nin de a bɛ fɔ nin de ma ko place Susugnou. place du souvenir. voilà. yɔrɔ a yɔrɔ in a tɛ yen tuguni. sisan a tɛ yen a b'a dɔn wa a terikɛ b'o yɛrɛ kɛrɛfɛ Nankuma Traoré Idal Pressing place yɛrɛ tɛ sisan hali sɛn ne se ka tɛmɛ. hali tɛmɛ sira hali sɛn ne se ka tɛmɛ. mais Ablaye mɔgɔw ko bon n'i y'a fɔ cogo la jagokɛlaw bɛ na dimi. n'o tɛ Ablaye nin yɔrɔ masina in hali limɔgɔ tun man ka sigi a la. Alahu akibaru. sisan kɔni place tɛ yen de. n b'a fɛ k'o de fɔ. n ko kuluma ninnu bɛ taa ale yɔrɔ de la wa. kuluma ɲɛsin d'a ma. Saint-Germain ninnu. olu ɲɛsin d'a ma kuluma ɲɛsin d'a ma. Alahu akibaru ko tiɲɛna dɛ. ayiwa Dumbuya. Aba Jite.